babuna ya de yugo ala mena babuna ya de yugo ala sanu babuna ya de yugo como de ne mora mangaro muli de yugo la karela karema sushi ji de mangaro ko kere no baba ya ina de yugo wala no naula kone meni na dungan kone mo kuma kene meni de Jomali ke no na mo ko meni na dungan Alasan, ibu lo beli tandungan, Amerika dulu mah, jadi beli tandungan, wajib lo beli aja, ibu ini kan yang tandungan, aku mau dulu ni, alasan saya tandungan, wajib beli. Ulala, mayangu kaya ulala. Lumili ulala, ana wale jake. Kosoya dibi, alasane soye dibi ni, awama jene yi wajulu. Kane na jamu ule. Wajira wale mameli baduwa. Alasan dia ni bodoni, kau kabile ini, kerana beta kamu mulu, kerana mana kamu mulu. Ya, tu tidak mana kerana orang, buntai jadi lah. Kontrol dia budi, kalau beli kesini, terus kalau beli kesini, alasan itu bila aku berada kaya tu bodoni nak. Awalnya baru nak boleh nak kerja baru, kalau kerja kerja boleh nak boleh sangkring ini. Jadi kalau saya mau ini dapat jelas semua, jangannya. Mana semua jangan nak boleh nak kerja pergi. Jadi kalau saya mau ini dapat alasan ini. Mula mana ni mula itu. Jadi kalau saya mau ini dapat alasan ini, jangannya. Boleh kita nak kumpulan orang kamu harus kerja semua. Voilà, on demande à la salle de la salle, la première chambre. La salle de la salle, la première chambre, la chambre. Il me dit qu'à vous, à la salle, il me dit qu'à vous, il m'a nommé moi, il m'a nommé. Il me dit qu'à dire, à la salle, il me dit qu'à dire, il m'a nommé moi, j'ai l'homme. Para que eu comprei a cabrica lá. Para o moço já vai moço eu vou ver. E não me diz, tá lá. Quando eu ia de vir, ela já disse, tu ia de vir, tu não foi com o menino que já não. Eu vou te apanhar nisso. Chega mais uma dengue. Quando eu for agora, mas foi brincando no fundo da chapa. Já lá. A ver se como Asa ko na mumule ya wa denge ta ka na sa ta wala si denge America na ji ya do fa ya ta ka ne ko lori sa ki ne ko lori alu ta ne do mo sa ya na ko lori sa ya ne ko lori ko no ni do ma ye bo yo Bali lu bi ne sa ne be bo loki alasan ini, tanya mangkala yang mafia dulu. Lepas ni kurang baru jadi no. Tapi kan ni kurang lagi. Kan juga semua nak kurang lagi. Ini malu biasa. Mama ni semua ni benar semua testing ya. Bila mama tamak kaso, kan ni semua pintu ni lepas ada yang kelebihan. Kalau bukan kerja ni pak kaso. Alasan ini, ini kumpulan kita yang kelebihan. Terus kita lagi mau. Nabi nala jani, illo kumraro yang kini dunia, ubi jetrallah. Jadi kalau alasan pertama ya, alasan dah hosting dia buat apa? Saya ingat kira tu kunci
mama nangala fuba ola karateli no siri deri jaba deri amone andale no ne shawara fuba su 2 heures et 3 heures tie akabiso wata na so na kala nefe abiya ko makoya abuso wata kana so sefa wa kwala 2 heures et 3 heures tie jaba deri fori te fuide wa ola karateli mo to kana mo anga yo so tukutima tokola no body kale modengeri ani bana baje modenge ani mulbate olomi ya so suwo sele mulunte hoyaro kulife ko horani ni magala chenda ambe kumari oyi ko kuma ke wadita ala sa ko horani magala so wadi kona akwana ma ya bala be makaso wala na ko kuma jula wadita marode horo kuma tele ko jula ya bani jaba tele ni horani na ibolule wasale dama tataka pone kwenye magala kuma ke rote ya tata horo nyina ma mateka neso wasale horo wala tsaka ne bolo su woro kene na to horo sunno mbili mandese ka neso o sunno ne tese ka dese ka poyi bolo yi wala makaso ansele daw ko do bolo onala woni ka so dia tekbiri aka dia ta yo lo bi ta fe ba woni ki ba ja sa ba so ajo le ko ro ko ni aka mo ka bi do ni na mo ne kuma jaya ni ala sale min jole fla kulu bale bamananke ne be barka dai makara mo ke ngable sala ne ma do so de di bakara mo ke be balu la wora ba tachu ambe ka mo ke le la hey yiri wala mu ya so be jinse ne ni ngable angi wasoro du tara ya la jo be ngalo ni kana ba ko ngalo la ashero be me ko te ngable ne wele ka ne fla ka ni ka frusa ta mo mo a frusa ta male o ko yo do be man sa ka shu do ne ma se ka ta ko ero me ko yo te me ne ko ala ne ma de ka nyo ya ali circulation na folo ka ma ne la jo fo me ndu wala abi ne la jo le o ta ngone ko ro de ke ni so ko be ka bien mo te muru ta sa ibe horo ndo ka frusa ta ma o be ta ka ne ni mo ro ndo ta ko dima o ya ba ne o me ta ma ke wele nunu muso fara ɲɔgɔn kɔ don o hakili bɛ jigin furu bolo ma na mɛ e ta mun kɛ o ne ma nimisa e ta in na a kuma dɔw bɛ fɔ an b'olu fɔ bɛɛni ni ɲamakala b'a fɛ ka bɛɛ deli de i bɛ siran kuma gbɛlɛba fɔ ɲɛ ɲamakala k'a fɔ ko ne tɛ siran na ka kuma wolo fɔ o b'a sɔrɔ danbe ɲuman t'i la mɛ diɲɛ mana kamariya cogo cogo kuma gbɛlɛ fɔ kana ɲamakala tɛ siran mɛ n tɛ siran diɲɛ ne ka kuma wolo fɔ o bɛ dangari yɛrɛ fana danbe la fɔlɔ yanni k'i se mɔgɔ ye o de kosɔn ne ko sa dɔ in fɛnɛ de filɛ Amadu Sangare dalasi 1000 ko k'a minɛ ka d'i ma k'i la wali jansan i kɔrɔkɛ dɔ ne yan n'o fara ni bere mari kari a bere ma sanu tintigi ani suma mala wula kala a barika ka so ka na so da abodiya ni kala salida ya tulla wula ni ya benda fali diri juruji gasmaya alasan ko akara mo ke no e ngable tinata mi woro la fama ya kono me ale ere de doni kan no ne bama ko ya fama ya da juji ya afa ko e kursi grand president siri sinata fama ya da o ile me ale ko kana ere de ni doni kan ka to woro ba ta to no fa ala de akwa akara mo ke ya bla kana ko kunungo clair fa se ka ya so sanji ko sababu la me ko ka boka wosolo ko ka fu ka horoya la wosolo iba ya mo kelen ka fo tubabu mo ko fla ka fo ko tubabu Allah zoro te tubabu e ba so abele ni ta le no ni wosolo me wa ni wosolo ko do kelen ya ame kono min kelen kani to mi antara de fa ya wuro di so baba ka ta di forabala mo sa jalo ko am boto ya ansira yirma jo ni wosolo ko do kelen ya wosolo sa ya be sele mo te gona ko ame mo ni ko papa de kuma ka mobili boli na ye kuma na me mini fo mo ka la me nyumaya abe joli de la tuya abe joli de la wallahi mo ni fi ni moy ali ko kibe nyumaya la de ke ka ke moy mani kai ali ko kibe tuya ke itise ama mobili ko no amela ni den fitin do yiri ma jo échanger digene ko fe abe kashi la isuma fere la
wasolo y'a wele ko mun de kɛra a ko cɛ dɔ de ko k'a bɛ ji san ale bolo k'ale ka 800 ni dɔɔni warimisɛn di k'a bɛna ji 100 ni dɔ la san ale y'a ka patron ka retraite ale y'o bɛɛ de di cɛ ma ko cɛ mobili boli ko ka taa n'u a jɔlen bɛ kasi la k'ale ka patron b'ale faga o yɔrɔ la wasolo y'i jɔ i bolo don a kunna ka 1000 bɔ 1000 k'a di deni ma wasolo o tɛ bɔ ne kɔnɔ dɛ ɔ ne y'a dɔn mun ɲumanya a tɛ karaba dɛ cɛ n'i y'i jogo jugu bila kɛnɛ ma k'a don so kɔnɔ n'i mɛnna n'i ma bɔ a bɛ perese la a bɛ don i nɔfɛ o wasolo ne y'a sɔrɔ i bɔra danbe du kɔnɔ ne y'a sɔrɔ jogo ɲuman b'i la fɛnɛ wa n bɛ dugawu de kɛ ala k'i bɛn ni furumuso ɲuman ye ala ka n'i bɛn ni muso takisi ye dɛ ala k'a kɛ tansɔnɛli ye ɔ parce que takisi muso ka ca bamakɔ dɛ i bɛ takisi muso dɔn e t'o dɔn bɛɛ b'a ta k'a bila ala ka n'i bɛn n'o ye kuma in tɛ caya n b'a fɛ i k'i da ɲɛ kelen na ko bantan bɛ sɔrɔ k'o d'i ma wasolo n ka bilen de ko ten k'i ye mɔgɔ ɲɛnama ye k'i ka to i cogo la k'i bɛ cogo min n'i ma min fara o kan i ka n'o bɔ a la ko yan t'olu kuma yɔrɔ ye ba 2 bɛ sɔrɔ jiri ko k'o d'i ma ba 2 bɛrɛ bɛ sɔrɔ an ni arajo aw an bɛɛ ba 1 1 i da sɔgɔ ni ko a bolo ba